Salam alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasi la Jules Chercheur ka foli di an ka Serifukɛ ma Cheick Tiyami Ayidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheick Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais ni kow bilenna k'a tɛ tugu i b'a ye a bɛ sɛgɛrɛ Segu ale de bɛ kow bɛɛ ɲɛnabɔ donc Lassana Kanɛ a folen bɛ yan k'a ka Mugadam Abubakar Kamara ka a fo ka Mamadu Sinɛnta a ka foli bɛ yan est-ce que i y'a faamu ka Cheick Lagare a fana ka foli bɛ yan ka mɔgɔw hakili jigin katikaw kɛlen bɛ ka mawuludu belebeleba organiser Lassana Kanɛ tɔgɔ la n'o ye le 2 décembre donc bɛɛ welelen don Kati est-ce que i y'a faamu o tɛmɛlen kɔ palais de la culture la le 10 Cheick Lagare ale fana kɛlen don ka mawuludu ba belebeleba organiser Lassana Kanɛ a tɔgɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ le 10 a kɛlen bɛ ka wele bila sigiridala caman ma dɔnkilidala caman mɔgɔ caman kan ka ye a kɛnɛ in kan donc o tɛmɛlen kɔ an bɛ Segu autorité morale a ka foli belebele bɛ yan a bɛ ka baara min kɛ ka basigi min kɛ Maliko la o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Sala Kani Jalo denmisɛnnin tɛgɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni donc ni Kani Jalo lakaw tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ ne bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye dɔnnibaga du ye donc u ka belebele n'u ka getura min bɛ an fɛ yan actuellement o ye Cheikh Sala Kani Jalo a ka voyage ka ca mais actuellement Morikɛ a sigilen bɛ yan an bɛ a fo k'a barikada halisa k'a ka dugawu kɛ an ka jamana ye o tɛmɛlen kɔ ka maliden kelen kelen bɛɛ fo ka bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramanto a la an bɛ vendredi la ni ma fili le 4 donc an bɛna don an ka video kɔnɔna la sisan a b'a kalama maliyɛnw an sigira an ye ko analyser Faransi ka dernière tentative Faransi kun bɛ ka janfa laban min labɛn pour que ka Mali déstabiliser a janfa an sigilen an y'a ye a janfa a échouera Faransi kun kɛlen bɛ ka janfa belebeleba de kun labɛn an kama maliyɛnw ni janfa in kun ma nɔgɔn dɛ o de senfɛ an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ fo u ka faamuya la k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo u ka hakilisigi la u ka basigi la ka maliyɛnw wele ka na est-ce qu'il y'a faamu à la raison à la retenue an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo u ye fɛn belebeleba de kɛ wa u ye image dɔ yira mɔgɔ caman kun dabali bannen don ja an ka diinɛ mɔgɔw u ye image min yira na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u ye image min yira na est-ce qu'il y'a faamu u ka faso kanu ka bon u ye Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'i magara silamɛya la i magara Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ de la tagabolo ko t'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ fo u ye baara min kɛ bi ka organisation min kɛ k'u ka dusuma kasa yira a organisation a baara a ɲana wa a kɛra mankan ma bɔ a la bɛn keleya basigi kɔnɔna la parce que Faransi kun kɛlen bɛ ka piège min tendu an ye o de kun ye ka diinɛ kɛlɛ k'a wuli an ka jamana la n'an ma ko faamu ni hakili ye dɔrɔn an hakili bɛ taa fagali an hakili bɛ taa faamuyali kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ fagali kɛra o y'a sɔrɔ ni caman bɔnna Faransi kun bɛ fɛ ka génocide de kun labɛn Mali kɔnɔ ala y'u ka plan de échoué maintenant u ye fɛn bɛɛ tenter u donna ni d'abord siyako kɛlɛ de i b'a ye su dɔ bɛ kɛ u bɛ taa baga dɔgɔnɔnw ma est-ce qu'il y'a faamu ka taa dɔgɔnɔn dɔw faga n'o ma faamu ni hakili ye olu bɛ wuli ko fulaw don u bɛ don dɔ fana kɛ tuguni u bɛ taa fulaw faga olu fana bɛ wuli ko dɔgɔnɔnw don u y'o baara kɛ ka mɛn o la an ka autorités nalen u y'o système faamu i m'a ye mankan fila dɔgɔnɔn an m'a ye caman bɔra a la Faransi nana atu laban min kɛ k'o tɛ Mali jɛ o de ye ko ka diinɛ mankan wuli anw ni ɲɔgɔn cɛ an m'a ye u ye cɛ min bila k'a ka kuma n'o de taara kɛ sababu ye k'an ka kuranɛ sanuma ka ko kɛ o la ko min n'a dagalen tɛ ka kuma fɔ an ka diinɛ sanuma ma silamɛya diinɛ kuma min n'a tɛ se ka lakali n'a tɛ se ka fɔ cɛ in y'o kɛ mun de la pour que an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw Mali silamɛw olu bɛɛ ka wuli ka dimi ka funu est-ce qu'il y'a faamu u ka bila autorité la u ka bila fanga la u ye ko in dabɔ o de kama mais a expliquer a b'a faamu cɛ min ye vidéo kɛ
n'a ye video in ta k'a lajɛ d'abord a ye tɔgɔ ni jamu fɔ a bɛ bɔ yɔrɔ min na a m'o fɔ a m'a yira an na k'a bɛ Mali kɔnɔ est-ce qu'il y'a faamu en même temps video heure n'a date i b'a ye k'a fɔ a ma o fɔ a m'a ka kabila fɔ a bɛ tɔn min na tɔn in sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na tɔn in bɛ yɔrɔ jumɛn na Bamakɔ précisément i b'a ye k'a fɔ ko cɛ ma nin si fɔ i b'a ye n'i ye video in ta ka analyser i bɛ cɛ bɔlen i b'a ye a bɛ butigi dɔ kɔnɔ a bɛ ka video kɛ de façon est-ce qu'il y'a faamu yɔrɔ foyi kana se ka repérer de façon yɔrɔ foyi kana se ka dɔn a bɛ ka video kɛ pour que ale yɛrɛ kana se ka identifier a kɛlen ka nin kumaba fɔ normalement a kun kan ka i yɛrɛ yira de normalement a kun man ka boli a kun man ka dogo mais a y'i dogo mun na parce que n'a ye nin baara kɛ k'i dogo ni mɔgɔw ma faamu ni mɔgɔw ma ko ta ni hakili ye mɔgɔw bɛ wuli dɔrɔn ka bila fanga la ko fanga de y'a diya ko parce que ko nin tɔn sigilen bɛ ko fanga ma tɔn in ci mun na bɛɛ bɛna bila autorités de la ka ɲanaki autorités kan o y'a ka objectif fɔlɔ ye a ka objectif filanan ye mun ye tuguni i b'a ye cɛ in y'a dabɔ population malienne u ka tɔn min bɛ yen an ka wuli tɔn in massacreli kama an ka wuli mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɔn in na k'u bɛɛ lasi latunu mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin tagabolo in na k'a tagabolo mɔgɔ bɛɛ latunu kelen kelen u y'a dabɔ ni o hakilina de bon n'o kɛra sisan Faransi b'o kuma de ta sisan ka taa ONU na ka se ONU na ka taa fɔ ONU na ko Mali bɛ ka génocide de kɛ génocide kɔrɔ est-ce qu'il y'a faamu ka jɛkulu dɔ n'a sigilen bɛ diinɛ kan n'a sigilen bɛ tagabolo kan n'a sigilen bɛ parti politique kan ka olu latunu Faransi y'a dabɔ nin de kama n'o kɛra dɔrɔn u bɛ procès dɔ ɲini ka Assimi ninnu wele CPI la u ka plan tracé cogo filɛ a b'a kalama ko ye Centrafrique c'est-à-dire u ye Centrafrique ci nin ci cogo de la mɔgɔ minnu nana fanga ta Centrafrique Bozizé talen n'o ye Selega mɔgɔw ye a fɔra ko Selega mɔgɔw la ko silamɛw de ka ca u la Selega tun tɛ ka baara kɛ ni Faransi ka hakilina ye Faransi ye mun de kɛ est-ce qu'il y'a faamu don dɔ dɔrɔn ko Selega ko silamɛw ka ca ye Faransi taara de est-ce qu'il y'a faamu ka taa églisiw la u ye mɔgɔw sara ka taa églisiw la olu ka taa églisiw tiɲɛ ka églisiw jeni ka mɔgɔw faga ka t'u revendiquer ko Selega don alors que Selega yɛrɛ ko k'ale ka mɔgɔw t'u ye ɔ kɛlen Centrafrique chrétienw de ka ca kojugu olu ye majorité ye olu fana ma faamuyali ɲini k'a kɛ tuguni dɛ u ma hakili lajɛ tuguni dɛ olu y'u kɛ silamɛw fagali kan a kɛra kasara ye maa hakili jigin tuguni génocide rwandais Faransi de ye missile solaire di est-ce qu'il y'a faamu u ka siya yɔrɔ siya fila de bilala ɲɔgɔn na Hutu ni Tutsi Faransi de ye missile solaire di siya kelen ma est-ce qu'il y'a faamu olu ka siya dɔ in u ka président ka avion ko avion bombardé sanfɛ ka avion lajigin sinon rebelle tɛ se ka missile solaire sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ missile solaire min dira siya dɔ ma n'olu ye siya dɔw in ka président lajigin o ka avion bombardé k'a lajigin siya ninnu m'a ɲini k'a faamu olu u y'a kɛ ɲɔgɔn faga de ani ɲɔgɔn halaki faamuya bɛ taa kɛ wagati min na plus de 800 000 morts 800 000 morts o de saya kɛra donc Faransi n'i y'a ta k'a lajɛ a kun ye Mali ka nin ko dabɔ de anw ka silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ a b'a dɔn an ye majorité est-ce qu'il y'a faamu a b'a dɔn an ye majorité donc ni nin ko sugu kɛra anw kana réfléchir anw ka est-ce qu'il y'a faamu an kana temps sɔrɔ ka réfléchir n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka dusu bila hakili ye mɔgɔ minnu ye nin kɛ ka t'u tigilamɔgɔw u ka kabilaw a tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw ka taa vengeance kɛ k'a yɔrɔ mɔgɔ exterminer u y'a dabɔ o de kama parce que baara min kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni nin kɛra nin bɛ silamɛ dusu bɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye silamɛ bɛ se ka ko kɛ ko min est-ce qu'il y'a faamu ni kuranɛ y'a daga donc u y'a dabɔ o de kama o de la ko kɛlen an ka autorités ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka mɔgɔ ninnu mɔgɔ b'a ko ɲɛma k'u bɛɛ minɛ wa an ka diinɛmɔgɔw ye faamuya sɔrɔ u ka kumaw la kuma minnu fɔra boulevard la u bɛɛ ye faamuya sɔrɔ ko k'an ka ko in kɛ ni hakili ye est-ce qu'il y'a faamu an kana dusu bila hakili ɲɛ ko in na an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɔw bɛ fɛ k'an ka jamana ci de u bɛ fɛ k'an ka jamana ci Faransi kun jigi ye nin jigi laban ye ni mun bɛ kɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ u bɛ rapport bila ka taa ONU na ko Mali bɛ ka génocide daminɛ ko génocide bɛ ka daminɛ ko Assimi sigilen ɲɛ b'a la ko Assimi ma ko bɔ a la mun ye El Béchir u ye El Béchir kɛlɛ n'o de ye ko Darfour la ko génocide bɛ ka kɛ est-ce qu'il y'a faamu k'u bɛ ka rebelle faga ko El Béchir ma kuma o kun t'a fɔ ko Kémétou
k'olu bɛ ka faga ka massacrer Mali kɔnɔ ko Asimi sigilen ɲɛ b'a la k'a ma foyi kɛ i b'a kalama u kun b'a essayer ka Asimi ninnu lata CPI la an m'a ye u y'o procès kelen de kɛ Dadis la France y'i sen don k'i bolo don est-ce que i y'a faamu a ma se Dadis la a ma se ka Dadis kɛlɛ a ye mun de kɛ Dadis ka est-ce que i y'a faamu u ye marche dɔ organiser ka meeting dɔ organiser le 28 septembre France ye mɔgɔ de bila est-ce que i y'a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ ka taa actes kɛ actes minnu ye violus ye est-ce que i y'a faamu ka taa ko kɛ ko minnu ni hakili tɛ sɔn a ma aw ni Ala cɛ mɔgɔw bɛ taa meeting la i bɛ se ka taa viol kɛ yen cogo di sa i b'a dɔn k'a fɔ France de ye nin bɛɛ janfa labɛn ka nin janfa k'a bɛɛ latigɛ objectif ka Dadis mangoya k'a ka fanga tiɲɛ o de dun kɛra sababu ye o y'a ka fanga tiɲɛ donc ni ne France bɛ kɛlɛ la kana sunɔgɔ dɛ walahi u tɛ ɲina donc an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ fo u ka faamuya la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ fo est-ce que i y'a faamu u ye ko u ma hakili bila dusu ye u ye ko in ta avec philosophie u ye ko in faamu France tun bɛ ka piège min tandi an ye k'an ka autorités ka génocide nkalon d'an na an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma bi a piège kɔnɔ k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada a balimakɛ n'aw denkɛ don an mara sila chercheur maaw bila